ye utikalo kile fɔlɔ ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la ni y'an ye an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bako Jikɔrɔni sira la a yirala k'a fɔ ko tasuma kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa 3 kɔni bɔnɛna u ni na o la ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko sibirido min kun ye juillet kalo tile 30 ye ko nɛgɛ kaɲa 17 kɔni wagati la Bako Jikɔrɔni sira la ni ale yɛrɛ sira kɔni bɛ t'i kun cɛ fɔ Kabala ayiwa ko sira la a yirala k'a fɔ ko tasuma kasara dɔ kɔni kɛra ye o kasara in kɔni na maa caman bɔnɛra u ni na wa maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu kɔni joginna nin sira kofɔlen in na n'o ye Bako Jikɔrɔni sira in ye ko sira dilannaw de kɔni tun bɛ yen nɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ka mobili 2 de kɔni ni tasuma kɔni wulila olu la o de ye k'a fɔ camion ba 2 kɔni tun b'u bolo ni gitɔrɔn ji bɛ kelen kɔnɔ ani gitɔrɔn mugu fana bɛ kelen kɔnɔ ayiwa ko o mobili ba 2 ninnu de kɔni bɛ yen nɔ ni tasuma kɔni wulil'o la tasuma kɔni wulil'o la ko olu kɔni explosera o de hukumu na ko a sera maa dɔw kɔni ma o la maa 3 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura maa 3 min fatura ko maa 1 kɔni bɛ o ye muso ye ni ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ kɔni bɛnnen bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ma ko maa 7 kɔni tun bɛ yen ko olu kɔni joginna o maa 7 la a yirala k'a fɔ ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu ka joginni kɔni juguyara ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ni kasara kɔni sera minɛn minnu ma o de ye k'a fɔ ko moto 12 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɛ yen nɔ o jenina maaw kɔni ka so 3 kɔni jenina ani baarakɛyɔrɔ 2 fana kɔni tun bɛ yen nɔ ko o jenina ayiwa an bɛ wagati min na ko bi maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'olu kɔni jiginna ko olu bɛɛ lajɛlen taara Gabriel Ture kɔni na ayiwa ko nin yɔrɔ kofɔlen na kabini nin tasuma in kɔni da donna ko ci bilala sapeur pompier maaw ma n'u olu kɔni u senfa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ kɔfɔlenw na ko an'u ka minɛn camanw walasa u bɛ se ka tasuma in faga a bɛ se ka dan sira la cogo min ayiwa ko o waleya ninnu kɔni kɛra walasa tasuma in fana kɔni sera ka sa ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an balimaw kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko min ye an ka boulangerie maaw ye ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ taa tile 2 kɔni baarabila kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a jirana k'a fɔ ko boulangerie maaw ka hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ yen n'o ka syndicat ye ko olu kɔni ni minisiriso min sigilen bɛ industrie kɔni kan ko olu kɔni ye kuma ɲɔgɔnya ayiwa ko o kuma ɲɔgɔnya sen fɛ ko bɛnkan kɔni ma sɔrɔ nin ma kofɔlen ninnu ka laɲini na sabula min ye an ka buru dilannaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko farine sɔngɔ kɔni gɛlɛyara wa tuma dɔ la yɛrɛ ko a tɛ sɔrɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka dɔ fara u ka buru kɔni sɔngɔ kan ni olu kɔni ni ministre de l'industrie maaw kɔni ma bɛn o kumakan na boulangerie maaw y'a laɲini ka jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka nin baara kɛ nin wagatiw na olu kɔni tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ u ka buru kɔni feereli la o de hukumu na u y'a jira k'a fɔ ko u bɛna tile 2 baarabila kɔni kɛ walasa olu ka bɛnkan bɛ se ka ta cogo min walasa ka baara kɛ n'o ye olu yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ u ka feere kɔni na ayiwa o de hukumu na nin makofɔlen ninnu kɔni y'a laɲini ka daminɛ bi la fo ka taa bila sini na ko buru kɔni bɛna gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ sabula ni mako tile 2 in kɛ baara tɛ ka kɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ lakanabaliya kɔni kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko Bamakɔ yan nɔ an ka finitigiw ye maa 220 kɔni minɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a jirana k'a fɔ min kɛra juma tɛmɛnen juillet kalo tile 29 na ko Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnyala Sebeni kɔnɔ ale n'a lamini kɔni na a yirala k'a fɔ ko finitigiw kɔni taara sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni na sɛgɛsɛgɛli minnu hukumu kɔnɔna la n'u ye maa 200 ale ni kɔ kɔni minɛ ayiwa an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ni wagati kunkurunin na lakanabaliya ale kɔni ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya Bamakɔ yɛrɛ kɔni sen b'a a la sabula banjuguwalew kɔni caman bɛ ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ wa fo ka dɔw yɛrɛ kɛra Kati ayiwa o de sen fɛ an ka finitigiw kɔni y'a laɲini k'a jira k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛliw boloda ka ni majugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen minɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi wa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka isagonako kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye ayiwa o de hukumu na a yirala k'a fɔ ko u ka nin baara ninnu sen fɛ Sebeni kɔrɔ ale n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ko u sera ka maa 200 ale ni kɔ de kɔni minɛ ayiwa a yirala k'a fɔ ni maa 200 ni kɔ la maa 1 kɔni b'a la ale kɔni ye musolaka ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko moto 10 ni kɔ de fana minɛra ni makofɔlen ninnu kɔni na wa o moto 10 ni kɔ la ko papier jɔnjɔn kɔni tɛ ni moto ninnu kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen a yirala k'a fɔ fana ko BC ani muru caman kɔni bɔra ni makofɔlen ninnu kun ani min yɛrɛ sera ɲɛnaminifɛnw fana ma ko o bɔra ni makofɔlen ninnu kun an bɛ wagati min na ko bi ni makofɔlen ninnu bɛɛ bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan wa min yɛrɛ ye finitigiw ye u y'a jira k'a fɔ ko nin ta a kɔni bannen ko sabula olu bɛna nin kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa majugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogoya min na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bagineda sira la a yirala k'a fɔ ko siraba kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa 10 kɔni bɛ yen nɔ n'u olu garijɛgɛra siraba kasara in kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a jirana k'a fɔ min ye juillet kalo tile 31 ye ko Cigɛna ale ni Bagineda kɔni ni ɲɔgɔn cɛ
ko sirabaga kasara dɔ kɛra ye n'o ye k'a fɔ sotarama ale ni mobili fila kɔni donna ɲɔgɔn na n'o hukumu na a yirala k'a fɔ ko maa 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni joginna kosɛbɛ wa o maa 10 kɔni joginnen ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ka taa n'u ye kɛnɛyaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôpital du Mali la ko ni makofilen ninnu kɔni taara yen ayiwa ko ni sirabaga kasara in kɔni kelen ko ci bilala an ka sapeur pompier maaw de kɔni ma ne olu kɔni u senfa ka se ni yɔrɔ kɔfilen na ka taa dɛmɛ don maa minnu bɛ yen nɔ n'u joginna ka taa dɛmɛ don ye k'u ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ